illa ma sha rabbuka ko do yeru tuna o haka folen ga koy ale alabi ya fumo piya inna rabbaka idawa ma fa'alu lima yuridu kon de bu fenga fem no yenya haw to fenga fem no ya jade na ye fenga fem no ya ja mitani nga na ye ko ko mi ya ja mitani nga ngane tin nga ka fele ne ka pelena ne de ko mi ya fa do mo piya ka soro uka sahaga fole mi nu ka nyang ni ka nga do mo ka soro make ne de ya fatigi ete ya fatigi ne de ya fadda ne de jurumu do ne ya fadda wango nya fara fasai nyala kay korana kono o mam go janme de tigo yengalo ndige janme de tme jenda mena wa jella ba ya soro wa ay ko digo jume nege ko bi dugu fa o bi sawolo fa wa o kuma jume ni da kono kon na jugu ala de ya fa ale ni jugu yawa rahmanir rahim masatawa qur'an sulam be bismillahir rahmanir rahim silamo ka fa be bismillahir rahmanir rahim go kore ka jarade hina masa magar masa hina masa magar masa hina masa magar masa kanga toga ba ko ni rabbe do kono o hina masa magar masa minni ako anga adono yi kato kina fu bagar ba nyeble o kema ka do boga be ki se da go to boga fiu we hagla ju ya ala fa fe cedu janama yere alla sule munye wala jugu o ala ko qur'ana kono amora kono asulonga anya fa yo yorola jazaa sayyatin misla ko wala jugu o saranne ala bulu jurumu kelen abana la yuza ila mislaha o nga nyuma saranne ala bulu ko bi damina tane ashru amsalha abid damina tanama shite a caya do nebi do ta bacha ma ke wala nyuma ngele nebi bacha ma faraka kadaka wala nyuma ne do faraka ga ko jugo netti do faraka maka ko jugo ko kadaka nenne ala yo ke nyeti wani ke ga ka do faraka maka nyuma nga o bena ka ala ka sejira o benga hina jira wona de hina masane de makar masai o ba mi do faraka maka nyuma nga ngandi do faraka maka jugo manga amal make ala dan mo e de bita fo ko doga janne me ko tiba ko ka jurumu ye mi je kono ko masaka e na ala che iborami surat nabai ba Allah dunia ko gora Allah bisina fiha agaba ko janname dew o bi sambisi gunde ka kono kore adama de ishi hake iyo minga du koloka sangolo jugoro bi woro tugube bi wolban tugube binan tugube keme tugube e bi kono tugube rube e mo tugube rube adama de iya ma haka minga ko khalid ne koroti aha qaba nima famula fi silsilatin zarwaha 70 zira'an o ye janama dum fana bisiri julo ko mina o fana mangu to qur'an kono ma be ko no nya bi wolowla o kore ay sa haga ngi je kono o julo ko haka mi ngi la bana hak janama ko na fura yoro bi haka de fole gona to e ko ko tiba ka fura khalidina ala fula doa ni mo famu suratul qari'ah واللبابي أنزمي كافو وأما من خفت موازينه كمامي كيامدو نيكا ولي نيمو وفيرا جوما دي غريارا كفا أمه هاوية أو كي باب إبي دبا ميمو كي لامو كو يهاوية إبي دبا ميمو كي لامو كو يهاوية فأمه هاوية وما أدراك ما هي ki ya do hawiya mi nyewa narun tasmadu hamiyatun akagoni o sisa minu nga wole jugu no chayara katamo ka wole nyuma ka ko lu bay hawiya ba dakurnya ba no fara yoro hina be magarbe muso be hina muso de wulu atwa de wulu a chema ale ba wulu muso ale ba wulu kalo kono ndo ba kono abina la katama faka fare jalai nga musota asengana dena ba done aya kono dimishido aya tinishido aya fono shido aya bana miso shido abota buna nyingana na bo kalamo aba shimi shido ne ko ga hinade hinai ko kallamo de lamoy wala ko ya ko minuni ulu kanyuma jayara ko ga duma guriya ko lu baye hawiya o ko nga hawiya wara ba fora katla ga hawiya fo kiya do mino ko jan tasmado
hamiyatun min ngabuni o tasma fora ba fora baka fariya baka nigoro goleya min na ba ka de la jiye yere kono ya e ka jatemina ko la adobo mo mungamo de nga hera wa de nga bone ni baye woloba abi ma wara wole ko kan itoro de buloka arabi e bulongoni keka de dawa jagwala abina fura kuna ma ke de da kono o ne baye ni maraina ibna fo bakon naka juwa baye ni jude wa abi hina la katumeka e ya senga ka e da tin mi ge e ba kono dum shido ni ya to ngala ngala ado mo hina de kamo kono juwa te banam medene no kanga de halaki fura kono ma de bita banan gele de to do ata fa kono ma mi o kuma baka ni gora jalyani adabolo de yira hina kamo de ta cente ni yo fam o kuma ala ko ya ko ba katla ka tasma fo o kuma do nga fo janame la mo yoro de ala ye adamadeni ben ni sanuma da ka ba yira fe kada ka musay qudusi o kuma bebe danu qudusiyate bebe dani ala ka saniyade e dana jiye kono e ka wole jugu ni ngene jugu ni dabal jugu ni mira jugu o ye keran no ye ka dai ni na kan ni fikitiba o kuma ni no ni o kanga wuli ni seli ana ala dele ya fanyeni miya e mo ke akachugula yero mo ke ra o kuma na ni saya kera ko ni no le de bo farkolo kono bebe tay yoro de la de fe bebe ta Allah sulu de la ni la sule ala ka maray ala ka hine aba fa bi chien ala ba fo jano mi ko mo ay no le do atika ne no goti do aljina kono ay amina ka tanay asane yaro la no e jano me o tasuma mi borasa o dabo ku en no ko mi ni o de dara sania inga tasuma inga o no ka embe jeni ka boy adabo nde adama de nyire ka konna ju yo ma ka toro sorate amado ko ala janamata konna ju yo ray ay ala konna mo ju sa adama dini kadi alaye anga daye an yoro bodo je ay febe da anga mo kan niu danga ma min niu bo wato ni tuku kan niu bo shula ku sugo dum ala ni be kanyi o kuma da ko yaklena janama ala ka hine yoro do de iko mo wolo ban ni aba fe ka de ga bana frake ibaka te kan ju ga doke nga adugo mona e hine o kuma janama ka tasma inda bara nogo min yo ta jiye kono kada idda lisaniyani min ni nana ko wala yorla inana nogo min jiye kono no tido masa alaka o ta laka saniya su kono o kuma na e kanga ta yoro mi ko o bana en frake ko nogo en boy o de to way janama kono juga yorote ni juga yorote o kama ala ko bandi ga juwa ba ko naga juwa ide ganiya keto e ka ni juga dakene ka wala ma fariya e ba soro adabale do de ga here kam o kama ala ko fa ummuhu minu nga wole juguma chayara ka to ko nyuma ga na fo mo jahanname deun ko obi kalfa bami mo ko ladabo ko saniya ko bayin do e hawiya kima hawiya do narun tasmadu hamiyatun min gabuni o kuma tasma ina goniya ko adabale do hina de kama kadaba babe hina de la flana era ki miri debi to abakono wa ay debi wati de ka abakono naka lahlaya dafara abisoro ka bo fiena o ko janmo yoro de teme yoro do mati toy teme yoro de do ay mal sirati bi ko fo abi re janmo de ka wala teme yoro de o so de doñe ala jina ko ni teme bi ka ta e de o mona progoto potul medike kati janama kono e yen ga sarawti ga do ka dum bana pew ko nyenne amal make o kuma ala hina masai wala ko hina me badu sukuna ka nyashi demo ala ga hina ko o bora ala ga hina o tijato ala ga hina ko o kuma ni en famu ta fo ko janama do mi do janama kono tibo fiew ngalo vi cente warama den tey
k'i ka kojugu bonya kama k'i bɛ to janaba kɔnɔ ayi i ma kɛ cogo o cogo daminɛ b'i ka ɲɛnamaya la laban b'a la i ka ɲɛnamaya daminɛ man ɲi wa labantigi i k'a dɔn k'a fɔ o kɔnɔna na walijugu min kɛr'i fɛ o de don wa e bɛ san caman kɛ k'a sɔrɔ i tɛ kojugu yɛrɛ dɔn masa t'i minɛ ɔ kuma jateminɛ bɛna daminɛ san min e k'o lajɛ bani k'o ka taa kɛ k'o t'i ban o ma rabuka bizallamin lil abid ala ko ne ti adamaden tɔɲɔ ni ye dɔ fara a ka jurumu kan ɲ'a tɔɲɔ ne ti foyi fara a kan o kuma e ka kelen kelenw o na ban dɛ ni ala ka ye kuranɛ kɔnɔ illa ma sha'a rabbuka o hakɛ yɛrɛ min fɔra ko dɔw tɛn'o kɛ ne ala bɛ yafa dɔw ma piyan k'a sɔrɔ u ka ɲɛngɛni hakɛ min kan ka k'u la o ma ban nka ne yafara ka ban fasayi o y'o kuma bannen tiɲɛ don n'i ye jawahirul maani ta a juzu filanan furanya 30 ka taa bila 32 shamatani kɛmɛ kanu walawala ye wa sa'at rahmati kulla shay'in a b'o aya in da a ko ala ka dabura mɛn kuran kɔnɔ k'a fɔ n ka nɛɛma n ka hinɛ o de bɛ yɛlɛ fɛn bɛɛ kan janamɛ tɛ fɛn dɔ ye wa don dɔ la a bɛna yɛlɛ a ka piyan k'a ka janamɛ ko ban shamatani yɛrɛ b'a tɔ walawala ne bɛ jawahirul maani kɔnɔ ye matnu yɛrɛ han sariwu tɛ dɛ o min ye irmahu hizbi rahim ala n'o ye hizbi rajimi o tɛ dɛ nin matnu yɛrɛ de kɔnɔ shamatani ka walawala la o kelen k'a ɲini olu ye maaw ye an ye tafsirukɛlaw ye an ye ninnu ye shamataniw don o cɛw ye olu n'u ka ala nɔrɔ sigilen don ni ɲininkaliw kɛra o b'a jaabi wa nin jaabi ta nin bɛ yen wa ala dɔ ma lakika si ma fɔ nin kɔ anw bɛ panga puruta kɛrɛfɛ an tɛ kurun kunna an t'a jɔra dɛ anw de bɛ mɔgɔw don janamɛ kɔnɔ k'u to yen pewu n'u bɔra an bɛ dimi ko kumana an k'an ka seli kɛ diɲɛ kɔnɔ k'an ka sun kɛ ko olu janamɛdenw ka tila ka taa bɔ ka taa don an ka dilan alijinɛ na tiɲɛ na ko ala ko n'o don a y'a ka lafiya a ka sun n'a ka seli la a ka sun n'a ka seli foyi ɲɛ ni ala ye selikɛlaw sunkɛlaw tajuru selilaw sarakabɔlaw ala ko a ka foyi tɛ foyi ɲɛnɛ a ka foyi tɛ alijinɛ sɔrɔ muhamadu e yɛrɛ ka foyi t'a sɔrɔ i ma tila sa wala kɛra yɛrɛ ko ten maa ka baara tɛ alijinɛ sɔrɔ ko ale ye muhamadu ko hali ni muhamadu alijinɛ ala ka turu kɔrɔ de fɛn min duuru min kɔrɔ e bɛna kɛ niju ye ko dɔ tɛna o la i t'a dɔn wa i ka baara b'a sɔrɔ wa n'a y'a diya ala fiɲɛ an ka sun n'an ka seli a tɛ ala balo dɛ an ka seli wele o tɛ ala balo ghaniyun anil alamina a y'a ka nijuguya dabila mɔgɔw la ala ye hinɛ masa de ni hinɛ masa tɛ ɲɛ an b'a sɔrɔ diɲɛ in wulila pewu wa lahara ka hinɛ ka b'o ye o tuma maa si tɛ don janamɛ kɔnɔ ni janamɛ ye k'a nɔgɔ jɛni ka ban n'i ma bɔ i bɛ janamɛ fa a tɛ se k'i jɛni yamara min dira n dili dɔ ma o y'o de ye nka nin maa min b'a fɛ ka nin walajɛ tansiyɔn bɛ taa ni ka gafe ta a jawahirul maani a juzu sani fɔlɔnya 32 bisimila ka taa 32 la a taa lajɛ a balimakɛ kuranɛ yɛrɛ ta ye min wasa kɛ koyi nka komi anw bɛ kasalakaw nɔfɛ anw de kasalakaw ye dɔw kɛ bɛ k'o don ta dɔw ka tɛmɛ kuranɛ yɛrɛ kan a ka faamuya hakɛ o komi an ye jawahirul maani ta ye wa ma latina suidu ko maa minnu fana kɛra kunnajajɔnw ye ala y'a 2 de da ɲɔgɔn kan aya 107 ani aya 108 o 2 de da mɛ ɲɔgɔn kan suratu hudu aya 107 ani aya 108 a ye janamɛ walawala o walawalen de a bɛna se alijinɛ fana ma an k'o lamɛn wa amma allazina wa amma mawsa suidu n'olu kunna jara fa fil jannati k'olu fana bɛ alijinɛ kɔnɔ khalidina fiha k'olu bɛ dunuya kɔnɔ maa dama tɛ samawati wari don wala don ko aw alijinɛdenw aw selikɛlaw aw sunkɛlaw aw tajuru selilaw aw ɲumankɛlaw aw hijitalaw a yɛtɛmɛ ɲɛji cɛlaw a muso cɛba tɛ ɲɛji cɛbaw wa ni ce ko nka n'a danna a yɛrɛw ta kɛtaw ma ko wa sankolo ani dugukolo k'a ka ɲɛnamaya kɛra sankolo kɔrɔ dugukolo kan ko wa daminɛ b'a ka ɲɛnamaya la wa laban b'a la wa yɛrɛw ka ɲumanw na ban koyi a b'a bɔ wa daminɛ t'a la wa i kun kɔrɔta kɛ e tun bɛ sankolo daminɛ a laban b'i sɔrɔ yen wa ala kɛlen tɛ k'an bɛɛ ɲɛ corolen sisan n'a b'an kɔnɔ ko ninnu da de fara an y'u da fɔlen de maa dama tɛ samawati wal ardu
kono ngwa bi dumal jere kono e awdu mangelo konna dana aka nyuma nu mo wa fana ga nyuma damina bo lalla ba mola aka nyana ma kara sangulo jugoran du kuloka du kulo de sangulo mi naw ka nyana ma kara sangulo jugoran du kuloka e ka do damina bo lalla ba mola aw fana ga nyana ma ya wa damina bo lalla ba mola aw ma ka nyuma mi nge kono ko wa o fana bi dande atna de sala anana mi fa fara ko amboda de be kono na dara ni ka wole mo dandi ka feji mena era ni be mi ko dandi ka ko fe na o be illa ma sha rabbuka ko foni fam yem masangala ja wajme ataan ko ye turu ngoro de gaira mujuzuzin ko ala jine ne alaka turu ngoro aka baraw ko luta soro de ko mun saya tura koro turu ngoro me wala ñu mangelenge ne baraji tandemo akara ci bode eta do ne tayne do etayno ita kelengeli yabe mi ala ko min nen nindo nala ne bi do fara ñu mangayne o de ato kuma banju ko te ala jine na kada kan ne ka faranga be fe mene fa otiba ngo ko wole nu ay demna bo la la mo lo bi bandre o kama ka janame ona ba wala jugo neti fambara ko ngo ko mo ne ko min be do faraga o ne ala ni ndram be na banjo ko tola kama ko ataan turu ngoro yene mi rabbe ko bi dama yorla ghayra majzuzin ko tiketala banjo ko tala ala ji no mo da karani ko na kare ka bare wa bismillah ibrahim be ga bara juma lamne bala damne bala laba bala ko ma me khalidina fiha wa me madamati samawati wal ardu ga janme da o banyora e ala ti fevra ma ka wala juka ay jine bambali ay ala bi turu ngoro minge nyuma ka nyuma ngele barajita abi damina o dela ha asameda mashido do ne ala rate o ko mo banju wata al jinana wala kira ira de ne wa adala sa ka fomma ka barate al jinana soro ko ali muhammad akon nere al jinana ala ka turu ngoro yi kramo ke ebitami emi ngunda be ko jana do ngabo yaay sawa yana mete du mete amul make ire joro men mina wala ma mi hasida bila wala mi nyobone bila so ku ko tabo jana me ko ka ta fara e kay e ta doa e ka bara basro ango ira to isa nyuma mi ga jien ko no ala ka bi fitri wala ya ala ma ka nyuma ndi kuna ko yo mi ngeen lolu moke ubisigata ebe daraja mena utisingata wala nge ko wiru kana do janaba kono sa o de ka bezongon yai o de ka ni jugay o de ka duna kasay o de ka ni jali yai kundola ala ko jien kono wala al akhiratu akbar tafdilan wa akbar darajat ki ga do ko jien fasamandiya mi na nyabola abe nyonye jien kono fasamandiya ni soroni kolla hera la tugo mi kolla harata ka dugo ye ma fa misala ni na fora jien ka ba jien de e ga do burshi kono taw ka firu lage u ga dumini lage u shiro lage fo era bi moso fay bi nyigi tamato u be jien kono de o te jien do yawa kele na dugo ba kono dugu babe dugu banye bokolo kan kana kati bokati kana bama ko abe be je ko ni ngaw be nyonye to mo la jebe ni bo nga bama ra ko ya sa kata fara jamana na ibn Sheikh Umar ko kuma fo ala ka hinana ako ni farajo sara ko de sara ko de ko fara mun sal waro do ja ala na yayi dam fara mi menu ko nyana ma ke anzale pari Sheikh Umar no ayra ka fo cena je ambe be je kono wo la cena on zale dun nyana ma yayi no lu sara ko sara ko de ko zale waro Cheikh Umar Kanti ala ka hinayla mu yam dal wala dam fara mi ma nga nyana ma woni nyonje ka sura ambe be je kono man na fara do bo janne me kono sa kata do je kono ko manga ke ala ma foka bi tabla edra na la ra tarabla edra jali kabara ya soro ngala ko tew
atitul la jaba indela abina aljina kono go korte ka tabla e daraja la ika hashidiya dabla ika bezongoni dabla amul make ika baroti fo nyaala e ika barata aljina so o kuma janme ka kundiga bari akalla bambale inde kadaka alel lasuli adama de ko wala jugumi ala ti do faram ma ka wala juguka o kuma ma ka tugo tugo ika wala juguma damne bala laba mala wa nyuma damne bala laba mala ngay ko ala bi do faranga ke ika nyuma ka ko ma o kuma na banjugote ika aljana nga janame ika aljana nga janame ala ti femvera ika juguma ka tumi o kamo janame ba fala taku fi miryatin kana ke siga siga la fiu mimma yabudu haulai manu meka fewra min umbatu ma yabuduna illa kama yabudu abahum dalutu bulo utek atwaydi hakilla nyuma nga foyi be abodole komu ye u fawsoro ba ke tuma bana be la degeli delati ka ko meka ken nini par Allah la anyu soro ba ke do ba ka kette ko o do o bar o wala do wa ina la mawfuhum nasibahum ala ko ni ro ama da fale do mo de ghayra man ko sin ka soro foy maje wala kada atina musa alkitaba ki kado ngi diliga musa mo kitabula faqtulu fi unana fonyo ngoke wero ni nyonje ko wura gafe ko nga wala la kalimatu sabaqati min rabbika o na ya soro dakuriya konde idaba manya no yef ko beni awatu ala fe la ko ya bena ma soro kritika no nyonje ay ko ni ko ni man mustaqarru ko o wati o keccugo sangami nato jo bedda ndile do ala fe o mo foy ta wati ko foy fana ta wati je waynahum la fi shakkin minhu murid la ko dia beno nyamawtro waynahum ikado lumi o kon be siga sigala min gonye ndela mewu bla siga werala mayna kullalla lamma la yuwaffiyannahum rabbuka amalahum ki kado o kelengel nashite fa ga sura ala bi u ka kewale dafale dumo kiya inna rabbaka bima ya'maluna khabir e dabama ale dugulenye u ka ketab bele jelena fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak ceeɗo alakira sallallahu alayhi wa sallam a ñaka dagura do foye sulay ngunga o dagoye vora kumi ngamo anzele o moni muhammadu sallallahu alaihi wasallam ako shayyabatni hudun ako jama suratu hudu ayne muhammadu shijedre suratu hudu be jigi alakira ka wati ma sura shi je dengile ndala kan jigi naka shumi dugu jara ay shi je ye ayerala kadaga kuma mi fora aguriyara abunyana afariyara o kuma jumenye nene ko jetemine andani ma ko kono anga hakali tola kum yo mohon shije o hanna ñu rushima de nga joro ko de ala ko todi fastaqim muhammadu itle kama ikomi umirta ikomi yamarana ya amana mo tle ala krabulu ale c'était jengena wala tsaka jengew ala rakonte sa o kama umirta koni o te fo yala krabulu wole maslubul iradatu ye u do bané do ala fe mene ko nyeba mamnu be o itle o yo bolo ko yewa ngadda ko mi nara ngade a bona de be mashiba de be hamide be joro de be wejme wa man taba ma'aka wala tatagaw pati na ko nga farde ani maminu ni olu lemene e muhammad no fe no tubira no bi no fe abbeka atle iko minne ala ya fo chomi ala grado ala ma sebi yera la ngai setama wala ko ala nguri yera de variara min nga chodi
ma wara dusukunta ne ala bulu ne muhammad bulu ne dusukunta nyira bulu kuma te ma wara tam e ko itle ikomi iya mara to komi ala o ma kengoy o man taba maka ala kira hamna sa jorla mawdella dalimina lomimina fanaya mina nyongoro fo mina jeneya mina siratige nyonya mina ko lu kano dabla cew ikomi e masangala ya fatu komi ala kira shijera duni guriyara ayi miri adama de a setan na ala ye don dangu dre dugu jira ko sabo mo suratu mi shije wa hududu de suratu hudu en shije doni min daramu aguriyara mo ala doni do mata to yede allahu akbar o ceedu hammi jurami na lakra yoke amal make o ya lakra ka doni wa man taba maka mamunun lol leman yana farafi mo la faraji wala cebola musobola makrobe dim sembe do dalla mina o kasaba ko dugo ala wa dalibla ka ko no mo wonna kadi ahamina foka shije ala kra kadin doni bay aye ni me cugo minde ni afora ala ita seji kare figo tama se jirawla o tama to jirawla ni bono muhammadu mo ninne ala doni ni mi tati wadi wadduha wal layli za saja ma waddaka rabbuka ma qala wal akhiratu khairun laka min al ula subhanallah alam nashrah lak sadrak wa wada'na anka wizraka allazi anqada dhahrak wala intadu wadduhate nin do ni nganga ala kira ashi jeraw damate ak nganga bana kasinga afate kasinga sate do ni nguri abudu ngaya do masay ndi foy fo maye kadunda ma ko kama atafanga dimo ala toke ay jigida masala ila ala kira ko muhammadu ala ko muhammadu mo aywa bara flay koro doni min dare kun ngala doni do ay taturu ala korowa muhammadu kana sno ko shife ble kuy doni boyena farafin doni be ku faraja doni be ku muso doni be ku che doni be ku dimsa doni be ku ma korowa doni be ku ko dro doni be ku ku doni be ku do deliko o deliko blaka ko do deliko ka ci ko ro cegu de muhammadu wa be ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah wo karu dew nyede o de ma ko nga famve na fara jende ni ni karta to fara hanne tey way to be mawda kono de salama ma ko nga muhammadur rasulullah salibadu salamadu muhammad lakadu doni bo yana amale maw ala kira muhammadu ay doni ndi atabamo alamo ni duut lama fe seli amanye shugale nama ala kadda ko ka tawdali to suno kala ala ye doni min muhammadu ko ma donte ala dondo wonna me ga doni sigi yaramo allahu akbar no muhammad te dale fle koy kana ala donda jongunde ne jonde setenye nda do ndenda to ndete meneno ala dusugu me ala de bulu way ka doni koro mago tleli ala ere mago tlema ne muhammadu te amal maw ala kira sallallahu alaihi wasallam akan wali karena fawraw fani bay ya ayyuhal muzammilu brifini min no biri dala muhammadu snoko kamo lafiya kamo akul lafiya tan nable koy dew jaayame farafin dew may farja dew may de ce momo de musuma may muhammadu nimbe ko muhammadu rasulullah du tigo snoko tiyeble koy min layla ila qalilun subhanahu qusum do awzid alay wati do shoot lange bejo ni shoot ko volata mena kaba flange flana bejo wado la dobo tlangela wado ka classe bana yere ikani dema ka tingala yorola ki ka jojira ki ka disajira ala don min ndiri kun dari kun asagini ala mode mata zugun tebule du subene ala bulu
muhammadu ke yara ala nanu fa suratul insha hilasa wa wada'na anka wizraka allazi anqadha dhahrak muhammadu doni mi ngangi ko kar nene masangala kunya day ike yara koy iye doni nene ma waye doni dadre wa wada'na anka wizraka anye ika doni anya tagabo ikoka allati doni mi ana kada mi nganga karlige zaharaka ikola koni amal mau wasira jarala na de sira jumenyo ambe ka doni fitini min ndame amu bedda ma doni dami kun eni musoni dewu ani modo o ti ka doni e ambe ka bati kuma fa ya karsa mode do wa ka doni fle koy ni mega lahara ko ngata ngala bi nyini ngala muhammad ya ka doni bayin tani femi wala ko ay taw fede ay wuli du tama fedu tigu aka dama ka sha Allah aga du ko fo alay muso ko fo de ko fo mo de ko fo siyon ko fo ira tani fo ala ni mede tay chene muso dimse makro iyo munu ngala fanna chene muso la dewna ala e riyad etigie koy ko kon kala fa men nga setene de ala woni de ngala hala ne kono gono nda ka ci ko don setene du tigi beka nyekelen ga shiga ala dala du gutama fe muhammad yo de yajira wala do mo honi muhammad yo de ke ala yara na ko sa wani ka duninda a wa da bene nawla anga ka ci ala dala fala ka nga dunuta wa bata fana yare na nyake ko yoram ya ala kra shije ni do o hanna man ni e shije aka nga ndama ci ko yela madre anga nga hamid wala tatagaw akana dandame ka akana ala kutake innahu ikado alayna bima ta'maluna basirun anyabe aw ka keta kelengel bele jelela wala tarkanu ila allazina zalamu hey akana tertorma kata mawfu maamunu lugrato anjiwe fatamassakum nar na aduna ka keta nu fodala ko tasma ba men de wama lakum min dunillahi min awliya jigida yorode warate awbulo be misega apro to ko ala bulo ko ma yato de summa la tunsarun o ko be watna de basoro wa aqimis salata albi kuma indo beta muhammadu lum flo sel ko le mo ko wa aqimis salata tarfa in-nahar wa tarfa min al-layl inna tanaju min as-sayyi'at noko wala ma doni mi no dami kun ala ko saw mana seli jodi tarafa in-nahari tile kunvla akora somada anula wa zulafana min al-layl ani shuwati dow innal hasanati kado seli kecugo nyuma yusufuna sayyati olu bitani jurumu be pew e denge e demuso ke modem e muso jurumu ben bela jelela ala no mina jurumu dabla cugodi jurumu sanaya cugodi kungo fle mo kungo fle mo woni e to wari hami fle wa meta fle wala ko wa atta cugodi fle de muhammad sinzira bere mina afle aqimi salat salijo o koray ni nana do sali ko se tan bine hakli mi moy katay ka furula katay ka borodala kata ato table yorola e furugo jalabe misri kono haklam mira mino kanga da alaka o bebe kenamo sali bena ala ko hakli bo shaytan bulu ko kana o kama ko aqimi salata tarafay nahar wa tarafna min al-layl ni mami ne ka shaytan bulu jana tare hakli bat sabakara o kumana o sali afode ma sali jole ala ko ke ninge cugo nyuma akika do jurumu tse ka sabato ko de yuzu hubna sayati atani jurumu be o jironde do ndela e jironde musula e jironde modo nawa o ka jurumu kanga ya fa cugo mi o ko raw luru kanga na ala fa cugo mi e kango nyegele ngashi minge wo fana flede wala kira ka sallallahu alaihi wasallam aqimis salata jodi hey
iqamati salati o de benani ala de se kote inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a yurmu foyte masati mi nyafa nga yala e ya yafanyi na fa wa anyina ni nyaje wa anyina ni sabaya wa tulunge ala bodo sabaya ala bodo kada kala nyebe duskuna tawla ngani yake tegu jurumuna ka bitoyi zalika ni miyani zikran ya hagli jigde li zakirina tashibaw yede ani miri bawye minu mitashi de meya kungola de mto kungola modenu kungola uko ala soro ala ni mejamu atwade abe borane karsade la woni kasabi ngan bela mammi ni abi miro la ala ko ho ni nabora woti la mawdu sumali ko zikira u hagli jigi nganere kam miri titani vave kun aywa manga cirata benade wasbir ngai kado ni mara mi vorani tlekelingote shukelingote kaloflate koy angata de do ko dai ma kwani sabali bitade ni yen ngani sabali yeku ma be ka to ga wuli shufe ki dama ka ci alala ki de ngo fo am sumana chemo kay furumto ko ngo fo ka balmo ko ngo fo ira takrabete ala ko ni tani sabalte ni tani muyute tegele ngote kalogele ngote sangele ngote anga tadi fa inna allaha kadu ala la yudi'u ajra al muslimina ay magala ko kafo ikan yuma be kuna ala yorla ko tala fiu wani madi tamen lega farawla kana min al quruni min qablikum munade sangame mamnu nyele mana sangame mamnu tamana ka ko awje ulu bakiyatin ulu to muna anyatu ulu tolade yana hauna anis fatadi nulu kume ulu kunake fatani ke baye mogo gumay ka bo cenu na filari du kulo ka koni illa qalilan mimman najjayna minhum fana karama doni nyula awnya maminu gishi koni wanta be halakira kada ka adama de ti sabali aka tele ko jugu woni ko bannu ni sidda sabali ko alka sabali de ano bele jile mo wattabi allazina zalamu ma utrifu fi mamnu ngara to en sayra kun de baw ni balma to en baw on isgi ande baw ko lu kon darada mutala fami ndiru mola wa kanu mujrimina aw krajul mutawi man ma ngay kasrola min ndiru mo ala fe ala heram no guji utara ko kundan gewla o nyumanu ndala o ko tala baju mu to yala o ma halaki usoro de وما كان ربك ليهلك القرى قرى بظلم واهلها ظالمون ايوه اذا ما مكفيو akadugu halaki ka soro dugu maw ye nyeni kalaw ye ko ala alama de ko ga wato ke abokamna ne dugu halaki tay ko re ka fo dugu maw cheni buyena kataba nyeni ga kele minu nga ko fo cheni kalaw mo aya to beke meki dade mawde may naliyo ke ko fadama alayhim rabbuhum bizanbihim fadama alayhim rabbuhum bizanbihim fasawaha fala yakhafu uqbaha obina yorada ala ko nawo se ma beddeshi min yoraba nam malikula o yodebi ceni kala baka ceni ke kuma kan gunda volo baka kuma kan gunda bo ko du kala ba ko du pitia dana bo tipma famo fana kanga berem nge ko nyangu fana ta ko ke wa misra mi nye o de kan dale do flene de o ma kana rabbuka lihi ko ida bamma ke fi kaka du halaki bi zulmin ni du do to ni wa alha muslimuna kasro du mawye dilal kalawi man dilal kalaw be ka dilal ke aka talu ka dilali ko dakuriyaw anu taba tabo ko mo o ko du ke o kanga fam do nyang ni bire mi nganga ta ala fe ala bu o jangale bo o ngamino nganga fo du mangala mo akana ke no yo done babo ya ma ko bo lu ta kapma fo minda sura ju ko mo ko ditma fo mo franga ngene bire mi da ka daw ko fo na tinyang ni ke wala tambe sura ju ko ditma ala ka nyana
no bire ko abina akwati mabo mana ko mo andula kunu ala dala kunu jumana ala malde kama koro kananga fo malaje kananga don balaje fandane nu meddu ko no lu teddu kuna e jumana kono ta kuna utanuna lu ka tonyo laje lu ka nyaji laje lu ka magar laje ala ikam malile kama koro wanda sinifani ya mali kono ga sinifani asinifu flash mainde fama andana ma fuqaha wal mara onyu mandangu blede walau sha rabbuka nayi dama maja ore do walau sha rabbuka nayi dama maja la ja'ala an-nasa ummatan wahidatan abi ma rabbaka madungelni wala yazaluna mukhtalifina nga fonga nyonyai aku ikaro ka ko ayi de ko tiwili de oh mami kono ka dina ke ko jiya ko ka beke alamaye ka beke salamay ka beke muhammad lakay oh ni zulangale aya jolna de do ni afara bamanangani flakani ay bi kono ko nada la walau sha rabbuka la amana ni yunus do o yunus amra sulamina suratu yunusa wa ya bi kono na ala ya fa walau sha rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihu an-nasa ata yakunu mu'min dagra mi wora ni anyani surata ba aya worona ko takado nyona farayra mi wa ni istajaraka ahadun minal mushrikina fajiru hatta yasma kalam Allah thumma ablaghu ma manahu ndakura nu anga jamana be lala mi gono na fa ko ma nyajira ka fa anga lamene kenum be fray jamana wala krengina franci krengina sako ala jira ka fo ni nga fo manaka kala ka fo ka do kala ka fo flakana dre o mi ngera ve ni aya ala segito fle o kaya segi chodula bi kondona yunusa mi wo o ye na ye e daba maja nang ma soro mawo manno be du kulo ko bekra le mena joy wo tam saka la ine e muhammad o kuma e de bi mawja ko ya ko fo o ka ke mu'mini yewa ni shit saka le mena ne ala ka jete ala yo be daba o minu ngama ka mutta bomta ko mo ka islam ya aywa akara ci wodi sa wala flaka so kele ya wala sha rabbuka la jala an-nasa ummatan wahida nay ala jawa be gamba no nga ko la wala yazalna mukhtalifina do ga foddo ko ni ki ka do ko o jenda ci way illa man rahima rabbuka fani dama ma ira hina namina karano israj ma fa walizalika khalaqahum wala hinay ala adama do ko أو ما وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين إذا ما قد دكريا كافو نه على جهنم فا جنة مقولة أكو دكريا وسبب ترى كوي محمد كبده كلمة أجمعين أو تيجي كوي ناي على جا يوم أسرو بل من هنا no suratu yunusa aya bi kono nay ale flakani akadoka o sorlabe ngama masro ka fomra kala kadaka asro jine yoro kaja o magila be ani
kuma anzili aya domoni ma absingana no faranyonga kamara kallasi suratu yunusa aya bi kondo kondrami ne Allah sira kado kani marakara walau syaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minina. Mana anyi oni stajaraka tawba aya worona o anzile fle aya do fana moni o jamana ere bilisame an la halama jamana kono akafsa kula tugumi kama inshallah taala digina mena segi ayara inga marakala kabitan fara faroga wa kullan naqassu subhanallah aku dawama kadda kuriya janama nafa na ala fe jinawna adama dawna aku dakuriya o sabatira kaba o ma be kan te ba ala ki tle aku ayde dakuriya yo ko wa kullan naqassu alayka min anba'i ar-rusul ako cidew nga baro minu nene alabda ko bo muhammadu ye kamna qur'an kan nam nasmaluna kiraw ko baro bora nunu nya keta ko kiraw ya keta o chama bora ko o bi kene ala fede mungu so muhammadu dusugo sabati toro min dara o kiraw ka o ka mo murti mi nganu tara wira do la jaba ko nimbe be fo de ka fo wayire tabni buloni wa adonga fo itna lafiya itna nyesuma ika moti so nera al dum segi tanga kamna lay genda gema umma afo kradi bismillah widde sadi kraina o way taka juga be o ko beta fora la nyana o feve mboro bori o be farale nyonga o te taymo o be kuye jamana kele shia kele kabila kele o kirawi eta nyi abbe farale nyonga o kuma ka dunu ka gura be ka toram mi nyesi mo o ka jwa jamba mi nyesi mo ka jwa be o kuma idis ko mi iki sigi iki hakil si ko mo nyarna mo de nyo ci de on bisi tuko mi o ka watu jugu ka fanga anu ka jamata ya o shima sika foy nyew jugu yi o way fana tay mi gati hakil sigi musabbitu bihi fuadaka وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين أفما إكادوكو شيء كسبلني ديننا محمد مون نسا أني واجلي كان لجلي كان مقوي إمبى بكم نوسو كرنا كلنا أفنا كهكلي سرو أياتي كدو أبى جيمي غنو تكابو چما غرالا ده ناماسي كدو ودوبا يرى سرو ده ذكرى للمؤمنين أو مؤمنون أو كدو أو كرنا كلنا أو مون لكو وكل الذين لا يؤمنون minu nu ko ku tille mena sa muhammad afu ya imalu ala makanatikum inna amiluna ya ekura ko minu gwandi le mena muhammad ka fu yo to bashi yo aya ka barake aka koli ko ne aka keci wala wa inna amiluna on fana le mena jom on minu go masangala be aminu go muhammad kere ko of ma on fana banga barake amal maw jago be minisa omaron magay ngadi wala qul muhammad afu minu go tille mena ka fu yo to bashi yo imalu ay barake ala makanatikum aka koli ko nay aka cogo yala aka fam yala jagote dinena wa inna nara muhammadu wa min lemena amiluna afana be aka barake anga fam yala anga lemena abana shigana do shiga aw ko todi sa ko ni janye mo ko jago ni jëm baram ko mo adu kle foyna ama kle foyna ati wanzuru waltaziru ay koronike wa inna muntaziruna nere muhammad ninga mo amna ba ka kono ni go adabi na mi jamina amo do be ka tuga barla ala ka deme na nyashi mi mo amino yi o femi dinere dini na ko te so ala ko afoko ko take aw mino zana amna kan take ko be masambulu kam be ka sayi ko kono ambe ka sayi ko kono walillahi ghaibu samawati wal ardi sangolo andu ko o gedo ko be ala bulu de o don de be ala la وإليه يرجع الأمر كله فبل جلمي سي كتا مسay ne yorla fa'buduhu he o masay mbatu muhammadu o de batu o de kanu
ode nyini wa tawakkal alayhi wa jigida wareka poite gidola du ko la sawala la no tabulo e go jogori I wasalido ikama saba bedo abe wate ko ni jigida ko kata ni rek وما ربك بغافلين عما تعملون إذا ما كان ينبغي يفيو فهم فهموا إني أو بغا قلوب ولي كافر تكتو أو تكتو أو مؤمنو كو على ما ينن يشيكو أباك أباك تبني أيها سورة هدو أن النغرايا abini jigine fe akana dakurani inanga suratu iswa damne akana ayani maraka kaw afoka kuna fondi maraka mo Bismillahirrahmanirrahim. Mari mau kumpul usul ngakalnya muku. Hari ini sebagai ayat muku di surah ngakalnya di tafsir dalam kama ini surah Yunus ayatnya. Yunus wa. Alat tay bi kono kono. Ani kono do. Kengani walau syaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an. Selama orang nanti wajib suruhnya kalau selama kunci amma wali Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kebiti Allah Taala kini surah Yunus nanti kami kena atau kena ada surah Hud Allah Taala jadi walau syaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidatan wa la yazaluna mukhtalifina illa ma rahima rabbuka walidzalika khalaqa. Atakan cuma komanda laja'ala an-nasa yusrun nyana ummatan wahidatan jama bani dimana bani kama aqidah bani wala yazaluna mukhtalifin anki nyabe yaga ngai suronga imaki bi fata di shuri to kiwo dina gari illa ma rahima rabbuka ma Allah yamega hinde ko bene tala di wala mendi mungkin lekam walidhalika khalaqa ma fi Allah yameti taga kya kanema wanti Allah dara subhanahu taga kya kanema kenna maganya wotu kunduma anke take to awon gomina na tamu islam awon de matikenga ngo marha nyaw tamu da banyo tamu islam awon de matikenga ke to na kamu alani na chame ko filisui surah at-tauba wala ayat bale wali ke gari wa in ahad min al-mushrikeen istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana alani ko laki ayat ko yiri tafsir ke dara kamai ke gani wa in ahad min al-mushrikeen istajaraka tifla kafana yugo serbe ke muni serbe ke dengan ahli kini bukan dari dua karahana anga tu kan bukan kita dua karahana dua kamu abi dua karahana kau yibem payah kama awli dua karahana kini wali Allah Taala tifa ajirku yang kamu dari dua karahana anna karahana amat anna karim amat tifa tulu tifa ajir anna karahana hatta yasma' kalam Allah anna karahana jawab kini yali anna Allah Taala bila memang summa ablighukum amanakum kita ni ahli angananya bakang ka agen wala anna ki nokku ke be akhlaq ke wada man nonna sirga tabatina kana na akhlaq nokku be angananya kudin anna kudin akiyani noma ki sudangi hadde suronna mu gusunun kunna mu shiya tanna mu
Afrique noni Bamako noni Mali noni Europe noni Asie noni Amerique noni yadde Allah da ko minna nanti wajibi suronna do ike dinani debe ngastere gani se be gara ke ko aywa Qur'an ayat be kire tafsirun gram kamay wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jazakumullah. Alhamdulillah anga dokura minu nguma soro aya kerengere minu ni faso mago be korola bi la la kerengere lo ngamo kanama do minne akanga lase wala la kerengere do kamo maraka kunye anje aflala o flabe dafaleni inshallah taala o famam di mo mo ye ka fo jaako ya wala ma bengani ko taga nyashi domo ko ni ka ke silamaye muhammad mo ka ka sabo mo ke wo qur'an mo yamradi ma bode no fe no kera ko sigi nyon da fe badia ani kiliya kono du ko ka o yala kala nyini de o beka du dagle ka bu dagle ben ala ra ko ya ale mo layni du ko ka o ga ka take kele nyona la o yika dandame on ala ra kayni kuma ma kana ta muhammad to ce sallallahu alaihi wasallam anga ni sura nyere la bana dokra minuna ha wa qul lil ladzina la yu'minuna imalu ala makanatikum inna amiluna wantaziru inna muntazirun bana minu malle maniya o jenuni ikra yahude ikra chrétien ikra josana kafiru do ala ku ka fowye imalu ala makanatikum aye aka baraka ka ke chugona ka famel aka koli kono inna amilun nera muhammadan minu ne fe ko bana baraka anga koli kono anga famel abana oh fantaziru okma ay ko ne ga jin wono masami no ya mbeda na mbego ka dugolo ka ambe ba ko sangolo dugolo ambe ko fietama oh masami ko tige ay ko ne ge wa inna muntaziruna amana bo masai ngono ale ba critique abana ala ko ne tige febbe ko nga bo aw fafe fana kara katabe mado ka ko ka tetu fana kara ka mado ko ne wala ma kata mado bugo ko mata islamai Allah o manga bo islama ko ne tige fafe fiu ko ne ma jadi mo fiu oh ni min na bakay moy ka dina kamo koy kanake oh ala bi yamara di mo ikay nyeko mi ngoro ko mi ngelaw yo de kono e folo folam jigira ka jeni muhammad mo wede sura haji kono uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum muslimun wa inna la nasum la qadru wa fara ko ne ra ala jedu yatto yokudu ya ganga ba fasola albi u tega kato o man ne ra ala ko ya ko flesa aya folo fleni mi jedi islamu ku ga jenu ngela minu mbakaru mo ku be ka bu sigoro la ku ga no lo fewnje uyo sigoro la uyo kayla madu wera la umatla ku to taru no fe ko wura ala ko kuma sisa atonya na sade ma to eno aya ko flede ne ala ba deme aka tajuru sara inde ka fo a chayara wala ma ko fanga bala ne ala de bina deme selama ka kala bi ga ki jigi da ala de ka itunyo ne ko fe wa abada itufa ko fiu ala ba ala bu dashi ku ka chaya to ko dondo ko kala be to ke mallakaw maldemu maldoni baw maldoni baw mali doni ba baw aka cala biye tafsiru nday biye kalot le mono kono ndoye e sinni do kera do ni sinni make bi won kera doni ba baw ami mi nyina o fe ay ñoñeke dine ko yere kadi nafa togo o be ka wala pew murutigi minu me korofe marfatigi minu me korofe bamtigi minu me korofe ko jadi kelaw nu ga dalli qur'anu ye mal don ba baw mo me aw bali kataw yor la akasi ga fo ay kulti mawtay ay surasu tay kela ma adla kela ta adla polti ma te ba to nyami aka nafa kamo
ni cɛ yɛrɛ la ko dilali don wuli imam Diko wuli Haidara imama président wuli a ye taa an n'u ka sigi maa wɛrɛ minnu kan ka fara a kan politique yɛrɛ ka bɔ a la an ye faamaw da bɔ a la pewu faamaw tɛ anw dɔw de don minnu ye kalan kɛ n'u ko ko ye kalan min kɛ kuranɛ kɔnɔ hadisa la k'o de y'u su ka kalan in kɛ an ka taa sigi ka da jira ɲɔgɔn na k'a fili a n'a cɛ jira ɲɔgɔn na cɛ na nin na a filila nin tɛ tan ala kɛra ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ka misaliya kelen bɛ min a ye du kɔnɔ ne y'o fɔ Haidara sigi mɛ maa wɛrɛ sigi mɛ u n'a dɔn k'a fɔ wa nin bɔra faama ko la koyi an ka teni dugu to yen an dɔrɔn b'a dama ka fɛn in fɔ ka taa ban pewu n'o kɛra jadi lahala min bɛ kɔrɔnfɛ kɛlɛ kɔnɔ o bɛ bɔ a la pewu n'a tɔ kɛra an ye farajɛ an di mara farafinw la o y'a dama ko sisan nka bɛɛ ɲami ɲɔgɔn na waati ban fiyewu ka d'a ka tiɲɛ ta ka fɔ a kɔnɔ dɔrɔn b'a wuli k'a jɔ Diko kelen tɛ taa nin yɔrɔ in na ko cogo di o bɛ kɛ yan o jɛ mɛn wa i ma nkalon dɔ to a la ka d'a kan kelen taara ale ye fila ye murutigiw ye fila ye a bɛ ko ɲami ta cogo di marifatigiw ye fila ye a ye cɛ tɔ curu nka a fana bɛ taa tuma min a ma dɔn ale tɛ taa nin na o an n'a bɛ taa kelen tɛ taa maa wɛrɛw bɛ da ka taa min ye dɔrɔn Mali kɔnɔ yan minnu tɛ fila ye wa kuma in tɛ fɔ filakan ye u k'a fɔ arabukan la ɔ filaw fana caman bɛ yan minnu tɛ murutala ye o dɔnnibaw fana bɛ yen u ka taa ɲɔgɔn fɛ kɛ o tuma n'o kɛra o ye sigi ka fɔ yɛrɛ yɛrɛ de ye nka politigilama in ni a marifa kunda nkalon don jamana wɛrɛw tɛna an fɔ ale daminɛ ka d'a kan u bɛ marifa di dɔ ninnu ma o tuma na a kɛlɛ in bɛɛ bɛ ka kɛ Maliden de bɛ ka fa bɛɛ la Sɔrɔdasi fara Maliden rebelle fara Maliden fila fara Maliden kadɔ fara Maliden Sɔrɔdasi fara Maliden Mali ka bɔ bɛ min nka hakiliw tɛ ka nin ye dɛ ɔ n'a ganna a na ye o a ka ca san daɲɛ bi ni ne ye n bolo ci fan o fan fɛ Jamaatu Islamiya Ahmadiyya tɔgɔ la Mahdi ka Dabura fa tɔgɔ la a laban a ko bɛ taa jɔ o de la wa n da nin bɛ bi dɛ bi ye tafsiru sunkalo barikama in na hakili la tafsiru da ye bi ye wa n ka ladilikan filɛ Daramani Ɲare i tulo don nin kɔrɔ a ye maaw labɛn dɔnnibaw labɛn k'u bila ka taa Amadu Kufa ani Yadi Agali minnu da ye an t'a fɛ farajɛ k'an mara olu da ka bɔ a la fɔlɔ fɛn min kɔni ye silamɛya kɛlɛ kun o ka bɔ a la pewu walahi n'u taara k'u sigi k'a kɛ ala yɛrɛ jaati ye ka kuranɛ ta k'u sigi ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ t'a la fiyewu n'u bɔra yen o ma na ni kan min ye silamɛya kɛlɛ ɲimi bɔ a la pewu nka n'a ye maa kelen bila ka taa o la a b'o tigi coro ka da ka dati k'a la wa filɛ danaya baliya minɛ a kɔnɔ bi a kelen bɛ taa tuma min o n'a ma dɔ d'a kan ka taa minnu tɛ filaw ye walima filaw don nka a tɔgɔ ye di u n'ale tɛ kelen ye ale ni Yadi Agali tere ka kɔrɔ nin bɛɛ bɛ a ka ɲaamaya ka ko la a bɛ danaya sɔrɔ cogo di non a bɛ n'a fɔ a ye cɛ nɔgɔ k'a curu wa a tɛ se ka yɛrɛ bɔ a la bilen wa a bɛ bɔ min na o de filɛ o jamana fana b'a yɛrɛ sɔrɔ nin na ni nin kɔni kɛra jadi ko o bɛ bɔ Mali ka kɔrɔfɛ kɛlɛ la pewu k'a tɔ to anw ye farajɛw ye wa farafin t'an mara n'o don o y'a dama kɛlɛ ye o bɛ minɛ cogo min o bɛ minɛ ten walima ayi anw ne tɔɲɔnen don an ka hakɛw bɔsilen don an na k'a kɛ i n'a fɔ an tɛ Maliden dɔw ye n'o fana kɛlɛ don o fana ye ladilibaliya kɛlɛ ye o fana kan ka minɛ cogo min o bɛ kɛlɛ ten nka ka silamɛya tɔgɔ ɲuman in da ka don a la kɔni Mali sɛgɛnna dɛ fan fila bɛ Maliden fata Maliden faalikɛla Maliden Mali bɛna bɔ nin kɔnɔ cogo di Daramani Ɲare i tulo ma jɔn fɛ n b'a f'i ye n bɛ taa ka segin a kan san dankɛlaw san duurukɛlaw jamana dilanlaw tɛ jamana kanubaw tɛ u tɛna jɔ aw minnu b'a ka dugutigiya la fɔ a su aw de ye faso kanubaw ye i b'a fɛ i ka dugutigiya waati fo ka t'i da don yɛlɛma caman ka don hɛrɛ la i ka dugu kɔnɔ san duurukɛbaw bɛ na de k'aw ta don ka taa kabini Mali sigira a bɛ ten kabini démocratie kɔnɔna na o de bɛ yen wari bɛ o kelen de bɛ yen n b'i kɔri ka dɛsɛ wa n'an m'a kɛ tan wara tɛ Mali bolo Magamugu Fofana n y'a ka baro ye mɔni ne sɛbɛ dugutigi kɛmɛ ka dulɔ min ka fa a n'a ka conseil o bɛɛ bulon kɔnɔ a san tile gan fɛ dibi donna ten fiɲɛba wulila hali i di bolo kuru t'a ye fiɲɛba in bɛ hali misiw ta
mata adama demo be yi shori be balaro ni mi jido pro prato nana do blogo no be kono gwanedo akiyama ko inde ni wa munde do jewuli de sele ni wa misi nu yaro kuma be o kono misi nu hin sumane do o tarada du tigi de la blogo no afale dola atlo ka fle beni tlo kay abi mi vo o de ko do anyena manya ka mai mai ko de ngabe ka mi vo ayala me Masa Jabiru nega dugu itlo bala anga fama bonfo nega jamana Masa Jabiru nega dugu silamate afama ka dlola kada ka benu ga ko bodomo nga unu ga kobe ne ka dugu tiya wati hedu here ka dugu soro hale kana dugu soro ubu u febe de yoye ngwa sura ko meleke misi bien nous monen akla ko jew la ko ko meleke donane ko meleke wa Masa Jabiru nega dugu Masa Jabaru foto do alete salamat ga do re nga kono gwa afale do dola adawra folo mola nga dugu o dugu tugu de kama kam malifa minu ngadi mana hina bula kabina wati ni dugu folo jenna kado dugula fla dugula ngobo mana dugu tigi wili fla dugu majani mana dugu de jenna maraga dugu tigi wili kado dugu majani maraga dugu de jenna sira dugu tigi wili mi nga dugu tigi wili ngab dugu tigi beka wili ko ni aya fla ahmad yaw kay ko c'est une minorité akara de amake général yi opma ngi sege to flep man nga mali korbe keleng ka tasma bampeu dina ko ma sengoro o wi bwa sengoro pew chugomi aye don baw labbe mallaya kata amadu ku fani yada agal sigi qur'ane sumana ku ka fo horanya na kala tala fiu wala ma yada agal ni amadu ku faka wele kana mandi don ba minu be alno minu deflo yo minu flay u be ka sigi ka fo horanya yara la u bana ka fo ay kala ka nga nyeshi modu minu mi ankale mi maka islamay ko te o yoro bina bwala to mita ka yoro do ko anga hake boshile do ala o ya do makoy aya on da fa fara fri yere gamara o fana ya do makoy sisa o kanga ke ni jebo minete o jebo minete nga madama dina ko mo bwa sengoro o kele de kaju kitame kele beka nyanga ladil kanye wulaina kon na jela ka nyashi nyar la kawmo kenga darman nyare e de be jamana tigala bi ala ni don daytu mali faaba dina na ke bama koy amo do ke o yala ka turu ngoroy wona la fami duru ma wara bi tinyi nga no mali ben nonne do bi aw joyro na ka kangere ren diga ka mewla akado ka fo ani robe ala bula ka ngali bala bulu na ma joyro la o ma te feno do ngai ba do no fe wa ngal dil ka fo le flen ko jama noni me bama koya ni aw ñar la kaw ya jooro la wallahi atike banu na ñaare ama makal digala ko wura ini cey ikabru kono yi ala hine ka africain na de ni ndile medre ni cey kan marfa guru ma to aka cembel jama cey ma to aka cey fo aka bal ceyna aka jelge jamu sasmanu o fara ko gara jeliye ka fo warti gu ni rop ma fo ka cendo ko amo kede atara kaburu don nay ko di mana tigi ko wo aka kura nyelen no aka fleur bannu aka wurna ji ni bebna ja kadaka la gol den da kono jom sayni fo ado kene kay jom sa ismanu jelim mi ceda tugu na fulo kama o fana caaya mabi jelu o ko barato yi awdo ko fo anyeka famo ya fo ay ko ba fati jom sa mano be be kabur kono bi o jom na flo de kono bi ni ñaare do ya cien fo ñaare do kanga cien wali dama ñaare adabila wuli ka faso ndeme wuli ka faso ndeme wuli ka faso ndeme ay wuli ka faso ndeme sanda kelaw sanduru kelaw faso nute uta jode
ni fora de furnde borate ne ko ne hagalla tiso tatti baliye de man do ba nyami vo atlo bala aru ka dinga kala ayaro ne chen anga famo ni mo fitna ina de anga ni daga dina ta ango wala pe wa bi wala de haydra itlo bala ede ko zenya mai diko ede kunye ho ko zenya mai dina jaglu baminu mbey imama nyama sise hanni korlabi bana misa mun jayara go nata ben yefaso joko de ayeni nyonyo kede anga ne zigi senga fitna do bo ala sisa to bu seto la anglais seto la o kono yandai anga qur'ane de ubula anga qur'ane mu bala pew olu ta bala pew o na kran na fani joyoro na ndafa framinga mara ma fo mitaka siaga o yada makele olu tekele doy mo no boray alhamdulillah ami folli momo kadaga anziga mala ko sini amina sigiya donc maalam ba kelengel la bele jele jamana koka ani jamana kono Burkina bobo dedugu Banfora waka adugu be kanya bomnanga be ka foyoro ma bi may ni Suleman ni sori ka jija nu ka farfan mo kema ka zogo nyona anga fuli ba bele jele kadi kala baw temena allay zono abifo marapiti kaw bifo kabini 1950 ulugo mo bita gana ahmadiya kula o nga sigili lam o yatwadi kalvaga ma black na nga mineri kondo wario folo de Afrique de francophone pour ko abifu amnu mel lamenna France ko amafo amnu mel lamenna kalu barka may abina amfaranyona naka barka naka here ni aka yafa ana noro ya amani ala fe sumalu kata wa barka ni noro ani yafa ala kana o takoy o CDB sumalu bisa ngo barka no noro kana to kata de ala se foi tanye eko no bore lamene ba malikono ya ba wakante fofana sanga morubu segu damele aka folu be sama kani jitu musanama aka folu be insha Allah missionary kelengelina beka foli be kay jema jijeni kati kita Kulukoro San Kucala Sigaso Buguni Kolonye Segu Fana Sanangoroba Wole Sebugu Banamba anga missionnaire ube nimbela Dumba akana to nga missionnaire shiga duguto ni mo fanize kadaka dakuran labaw do inshallah kumadu akila kura minu nana o yole kajolo min dame ale ban ve afro nga foli bay ja kwalati konta ban ve afro o ye missionnaire mu deme wa farajani farafin ni aka foli ay lamene minu nge anaka mo sumolu bay ngono korani na fakamo abaraji kamo konta ay korani do nawde na jata lame ngala ko ibado itado na kala na allame ki dade o ladili ka de kamo ayo labatu anga fuli baye no boray jema ka ahmadiya doy gonege Traoré e bi fo ale radda ko ñe missionnaire de aka famia naka don masero me o jija bala fura fere la du ak mi fura fere asevedi no ma fura fere to abi ahmadiya wajlu kata kabako abi hagli jigi jenna Espagne missionnaire folo ale fana taray abi parfum de fere
ni y'a wele ka jɔ parfum sa kama a b'a fɔ fɛn wɛrɛ bɛ min ka kasa ka di ni parfum ahmadiyya wajuli da warata ni fɛn ka di ye i yɛrɛ bi a tɔgɔ di ala yɛrɛ bi a tɔgɔ di hakililaw di i kɔnɔ gɔnɛgɛ Traoré n'a fɔ ma Sodam i bɛ fo maa min ka wajuli lamɛn ka sɔn ahmadiyya fɔlɔ o ye jire n'o de ye président bi o maa kelen-kelen minnu ye baara dɔ ala ye baara dɔw kɛ n'u ye adamaden yɛrɛ tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ ye wa ala ye nin jɔda tɔgɔ di n kɛ Grand Sodam ye kabini missionnaire tɛ yen a ye maaw ɲɛ gan ka bɛɛ kɛ k'a dɔn n'a ye hali diɲɛ ma dafa dugu burusi kɔnɔ gɔnɛgɛ i ye cɛ ye Traoré hali u saw jiginni olu ka ahmadiyya ka bɔ a kalama a bɛ ale sɔrɔ k'a to jijɛni ka de don maa tɛ se ka maa dɔ dɔn ahmadiyya la nka i b'a kuma fɔ a ɲɛna gɔnɛgɛ Traoré i y'ala ka cɛ dɔ ye an bɛ dugawu kɛ ala ka sini kɛnɛya di an bɛna jijɛni Cheikh Umar Kante ala ka hinɛ na a denkɛ cɛkɔrɔba bi an bɛ fɛn fɔ a kan a ye baara min kɛ jamaatu ye fa ta tɛ dɛ an y'o fɔ ka kɔrɔ misiri Sirunduga misiri ani misiri wɛrɛ bɛ yen a siman ani a nɛgɛ k'a bɛɛ don ni moto la moto ka bɔ diɲɛ dugu kɔnɔ fɔ ye sira ɲuman tɛ dɛ maa minnu b'a dɔn u b'a dɔn sira min don o y'a sɔrɔ denmisɛnya funankɛya bɛ yen diinɛ baara a kɛn bɛ k'i nun tura a la dɔnni min tɛ yen o farifoni bɛ yen ala kanu bɛ yen an ko an ka denmisɛnw ye baara kɛ an taara Ganaw tɛ an taara Pakistanw tɛ dɛ jamana min bila a la cɛkɔrɔba y'a dɔ ye bi an n'a tɛ an ka koli kɔnɔ o t'an bali k'a kɛ kelen fɔ koyi an ka missionnaire tɛ bi nka a ye nin kɛ ka kɔrɔ don dɔ la amiru min taara Burukina n'o ye Mahamadu Nasir Sakube cɛkɔrɔba y'a k'a kɔnɔ ka taa a ko mun ye nin sɔrɔ cɛkɔrɔba ko moto yɛrɛ jumɛn a ko tiyo a ko moto tiyo bi kɔnɔbara sɔrɔ cogo di a ko amiru ma a ko an taara yɔrɔ de la an nana sɔrɔ san nana ji min kan ka tigɛ fɔ moto ka taa an ye moto ta i tɛ se ka f'i ka duloki ɲaro i kɔnɔbara i b'a bɛɛ ɲaro de moto jigitɔ sa ale ɲinɛna k'a fɔ tiyo ka goni moto tiyo a kɔnɔbara jeni a ma kɛ fɛn wɛrɛ la koyi a ma kɛ wari ɲini Imam Mahdi nana o famurumurunin min n'o b'a la o y'a bila nɛkɛli la nɛgɛ min kan ka don ni mobili la katakatanin na a n'a siman a y'a bɛɛ don ni moto la i bɛ fo an ni tanga koli kɔnɔ bi i y'o min kɛ ala kama ala tɛ maa ka ɲuman dun bi ala kɛmɛ ka hɛrɛ min da la n'o ye fura ye ala nɔ don i fa ye sɛgɛn min kɛ ani yɛrɛ sɛgɛnnen min kɛ ahmadiyya la o don o tɛ fura dɔn ne bɛ se k'a kan i t'a dɔn i fura in b'an bɛɛ ɲɛna ye nka ala kɛmɛ ka barika min don a la bɛ e yɛrɛ dɔn k'a fɔ ala ko don o mobiliw b'i bolo bi o duw b'i fɛ nka a bɔra sɛgɛn de la n'i ye ahmadiyya fili ala b'i fili kan'a kɛ dɛ n'i ye ahmadiyya fili i fa b'i fili kan'a kɛ dɛ o ye n ka ladilikan ye kɛko de ye fɔko ye nin kɛra an bɛ taa se jɛnimɔ bi Abubakari Kantaw Kamalenkɔrɔ a fana t'an ka koli kɔnɔ bi Kamalenkɔrɔ Abubakari Kantaw Kamalenkɔrɔ ka moto boli a fɔ Gawo o Kamalenkɔrɔ tɔgɔ filɛ ka fɔ a y'a kɛ mun kama a n'a muso naani a n'a a ka mobili minnu y'a kɔrɔkɛ ta ye ale ko fan ma lama don a kɔrɔkɛ ka foro de la ye Safo cɛ y'a kolonkolon ka bɔ yen ka kɔrɔkɛ ka mobili d'a ma ma diya kɔrɔkɛ yɛrɛ kɔrɔkɛ y'a kɛlɛ a kɔrɔkɛ in ministère de mine na directeur cabinet dɔ ye ka ca san 50 ye Tibo ye a b'a ka de maa t'a fɔ nafolo b'o fɛ dɛ Kantaw de kuma ka foro kɔnɔ nka cɛ n'i ye cɛ kanu cɛ min ye kalifa bɔ a ka alimamiya la ka n'a bila talogo la nɔfɛ kalifa karakɔ alimami kundo Numubugu la Kondowari bonya bɛɛ b'a ye a nugumɛ nka cɛ bi adamaden ka i bɔ masaya sigilen kɔnɔ ka n'i bila gɛrɛgoya la kalifa o dɔ ye o dɔ filɛ Kantaw ye
burji konna shufe tlefe abi moto girdi ala ka hine isa jarala kando ka ko sira ko ni beto i gwemba bulu beta bi minade ako cheni anyono tanga missionnaire la farfon na moto bol la de nin goy nya sorga ko kuma na ngana sigi anga tanda mondo ala isa jarala ka hine na iyo ko ablay sisi o shiri aw mem mobilla kata gaw alde be motola alde be yero do abiro da tamashe am tanjo ama kono nan na biteme abi dugu do fop mana ni yoro nan be abajo tam bol mado be am jimi i kantaw amanya ne kadi nango nyimango amada ta fitri wali mam nyer la korolengo o tisiga kora marakanye ala ka shini kana di mala ka baraka diga dinu amin amin kono wari ne tara santa ken kono wari kan toye min ye farfan soro ngo fe aku ke pulye ka biro ke ka tajidu selu ke adron Traoré Omar Cissé Suraka Mustafa Haidara lenga bashaka Kulubali dogo mangura Keita rube ben jakulla ubala deli ubtata yu selini vey ubtan vey Moussa Traoré vraiment numéro 1 ale bade ndogoni ale fana ko missionnaire de akamobli kuma mulo di tugami yanja ala ka hinana amaga shijandi wala wala gajo ka ala deli ala anga Omar se kana maliko na ko wi wala delu ke dero go nyaju bo ko ala deli minana zakra kana kala wala kondo wari wajulu tizaka ke isaji sonara tarafo kamena eta kamena ni kema wara la buabe halfa ko aya se ka faso zakara nana tane alo ka do mune o mi nge inatika ko wa fo ba de ni nindei o yenga do fala mi nga fo o de ni ya ka ala nyina ne kunde ade o kuma ali jadi o ni mami ge akara ala nyina maka ma dikunu ala yorola khalifa barka o de ni mama mahdi ngali mena khalifa mena ka mbulu do bulu o le ni fa murmuru do adama deila khudamu ka president folo be nga ba shaka do o boray mayga salfu mayga o boray murubu kanute o boray Imran Khan Imran Cissé o tema duri o bete mana farfonni panga purti o kono yanno mali kono ya fudamu sadru duru fudamu ko sadru burkina taw kera gana taw kera kono war taw kera ni fudamu nouve dina kanu ko baro filika ke amani na kelengo oni mami ngwanye na amani ne ko be na fododo wa fo ba ya fonde ne na fo ay mahadina na ako kanga keta torbo ka nyama be muso ka nyama be dimisano ka nyama be o don fola tra ka dami ngom se ka benga ba shaka do o boray mayga salu mayga abbe atake kuma kanga to mi morgo kanute ale be ko wari bi ale be france bi aka foli be Imran Cissé ale be mozonga bi ngaw krefe ya don amo befo ambe aka baraka farfonna o ko temena amada nabi amuni amade yebi amuni moblu labi amuni be sangazo labi ni jikunde amale mo o kuma mi nga fodomi ko kanga fodo minu ngo ko khudamu mafo
anti ka do khudamu e baraka de kando min ga jomi abe khudam ya de la choro bin ga do abe khudam ya de la mishra de mata nya khudam ya o ma khudamu e baraka wo ko sodru ko fele fili na minu fana baraka tag mishna ga khadmu do lu fele fili na ma ko rabati sekan ge dimso ne ne oh aru minu me ko khudamu e bi na ye doke afo ba bi na fo wa sura on sumana on ngana ma fenga on nyina folo on me mu fo kako de foko de on ni nya am yabli o kany nyugu de bi nya nya wabli ko kore ko adama diam bi ama nga choro ba fo moaz kulubali naka choro baya ka fonde yeni nye ma wara shi sonde ka lamine alinga angara mo la kaw ko ma abali ka nu turala ara karma ko ya lagoshi a flamu numbe ko yi sisile a banyoro la yitugi de na fama na ko la kamo anye noro minana yana ka fatu ga khalfa mela ko fa ngata de anni anaka bire minana andara khalfa mela gana 2004 nga choroba ala ka hinela amma minani flam ga fa fi ko a flaw na karmalo yo ko be fama nga ko ne chen be abe to di ala ka hinela kasade minu nanyu blakana ala boni fla ko ni fla albio kasadi de be flaka do bulo modubo ma sababa ahmada de baba kumara ala ka hinana no kasode me fana ne kasadi remi blade fana di choro ba mo o kasadi o mi nga nyini ko ke ko fenye naka ngamara ale yo soro choro de la ngama dugo ayafo nga mission med fana tara kasati mina ka register ni kasati mun ji ba sa dani atore la nya ko ni anga chorba ka madina ko fo mini seben utekle ni ale kasati kele zero camera iso iya jalo de do aywa i jamma ka mi fla ko ni bari so sidibe sangare yara be fly flake ni so jalemba ati kordo ko mo nga e ka do fa ahmadu amanyana wamera ko foytike na tuliki jo ale de kasiri poy ka bogo no bara ta fano nyaado ma ke magade almam fanal mo ala ka hinana batri ka ko ko fana ta fano yere ale de Allah dina ko sayna amma fo o fengoro marla me ngume anga jamaatula o yeko nare ala ka hinana kasiri koro chama nga soro ale ka minona musomi no kanga mara ko fana sina kata ala tijalaki ngaji gama tiga insyaallah taala alhamdulillah waldew kasadim ni nyafo kasadi borami Pakistan nala bi komillati ga abo dabalu tige ka armadi rashwa ko gay tado kibe ka ko be fona temena ngoroy di awati ga kat fecci ko Pakistan kana Afrique a war ka chade war be mi khalifati madama ko ci de professeur aka kramoti madama ko ci abena fasudu ira bi war bo romi ka ci ka tay fasala blakata ame jamela neni jeni sidiga adam abdurrahman konati oli makoro bawye yem zofru debu fe nebe sandane konondo muni am sona dewndo olu de kanga fu ngane ko ni ala ka fato blale yu no fe antina sebo kisaka ngado be ngami mi fo ka mo sona deto ka ta ala nyina adron de konata abi fo hanni israb labi o ta ambal go fay sidige ala adam ala ka hinana be kabru kono go fo olu ke jien jado bam so jado be de jado nepp mado ada fe folo o man ne ko ne ala ka fato ni nye u no fe